Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara ale ni jegemo ni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka fe école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako ya minye mamba fa saka vétérinaire ani sene tasra bela jele fe I wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fait ka DIT que ça ka nyesi reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana ba fait ka licence que en médecine vétérinaire ulu fana ba se ka taye mi DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo sebe olu be damine mi ye novembre kalo tletanye katabla sa fo mi ye kalanta olu watu la mamunu mana yen sugandi I kɔni b'a dɔn I bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye agressif Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye dongo do k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Labbaik Allahumma labbaik. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la I ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ I bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw I ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum la sharika lak. An filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamako cɛna muso tɛnkudugu ni bolomada dugu Mali kɔnɔna n'a kɔ kana diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma aw bisimila an hakilila o falenfalenni kɛnɛ ale kan bi alamisadonya in na n'o ye novembre kalo tile 20 ye san 2025 Falaye Keyita bi yan yaasa ka se ka a bila bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na lafiya la k'a to aw ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen ani ɲankuma bi ye su in na ye jɛmukan min ye o de tɔgɔ ye sa hakilinaw falenfalenni kɛnɛ Falaye I yɛrɛ I ni su I ni ka mura an mɛnna ɲɔgɔn na dɛ 1-1 don hali bi n'i m'a lajɛ ka san 30 ladege de I numansen kɛ ka kɔrɔnɛrinin dɔ dasi k'o fila a ka jɔ la ye Falaye an bɛ ka diɲɛmaa lamɛn sa ka diɲɛmaa lajɛ sa o
mingo ntaka di mingo ntamandi bɛɛ y'i ta fɔ Mali masa jabaru masa Falaye ninnu ti Mali dɔn u ti Mali dɔn walayi n'u bɛ Mali dɔn u bɛ fara Mali la anw ka jamana in ani jamana si tɛ kelen ye anw ka jamana in ani maa a ka ko sini maa si tɛ kelen ye an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye anw dafɛ jamana in caman na Falaye nanzaraw donna u y'a kɛ bafa ni kilicɛ ye nka yaw nana sɔrɔ cɛw de b'u ɲɛ yan komi Jose olu wulila k'u jɔ Ɲamodi Sisogo Elhaji Umaru Tal Firu ninnu Babɛnba ni cɛbaw Segu marabolo la ka taa fo Burudamaw ka fan na Falaye Firu ni Agalan Saru Baza ni Teraw a ka ca dɛ maa minnu n'u ye tɛlɛ kɛ yan yɔrɔ tɔw la n'u donna fi sabilila yan ta ma ko ye dɛ ayi yan ta kɛra tɛlɛbugu ɲɛmɛrɛ san 40 ni kɔ kɛlɛ de kɛra yan ka sɔrɔ ka don anw fɛ yan ni mugu ni kisɛ ye jeli Bazumana b'a ko ten ko tubabu bi don Segu don min o kɛra ale wolosan ye Falaye ala ka sababu ɲuman k'an ye tubabuw ka jateminɛlikɛlaw u ka sɔgɔbɛlikɛlaw u yɛrɛ ka kuma u ka spécialistes n'u ka kirikarakerew bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ sa jamana in ma nka an bi yan ala barika la an bi yan kira barika la an bi yan Falaye an fa n'an baw barika la an bi yan maa ɲumanw barika la an bi yan minnu y'a dɔn Mali k'a kɛ Mali ye k'a to Mali ye olu kama an bi yan Falaye wa an bɛ yan fana han ko a donse a bɔse olu ma foyi faamu aw bɛ bɔ yan waati min aw ka kow kɛcogo tun bɛ cogo min jamana in tun bɛ taabolo min na hakilina minnu nana bi mɔgɔw de kun bɛ ka kunu dɔɔni Falaye a ma se an sago la fɔlɔ nka maaw bɛ ka ko caman faamu waleya damadɔw yɛrɛ bɛ yen bi Falaye u bɛ maa hakili sigi kosɛbɛ denmisɛnnin fitinin minnu bɛ so kɔnɔ e ka to k'u jateminɛ bani u bɛ ɲininkali kɛ mun de bɛ sen na o ye tamaseere ɲumanba de ye minnu bɛ ko kalama kɔrɔbalen ni minnu b'a ko kunna dɔɔni ani ncininw Falaye an hakili sigilen don n'an sera k'an hakili to an yɛrɛ la nin waati in na miiriya minnu bɛ yen hakilina min bɛ yen kuntilenna min bɛ yen ɲɔgɔn faamu min ni ko taa cogo min bɛ yen k'olu sigi sen kan ka ɲɛ k'an mago don an ka jamana na Falaye min tɛ bɛn o ka sɔn bɛɛ ka sɔn o ma min ye sariya ye bɛɛ ka sɔn o ma maa kana fisaya ni maa ye baaraw ka kɛ o kɛcogo la hali ni maa ma na maa tɛ s'an na Falaye bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɔgɔn faamu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sariya bɛ bato yɔrɔ o yɔrɔ maaw bɛ ɲɔgɔn lamɛn yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca Ala fɛ o yɔrɔ o kisi ka di ko bilen y'a to an ye ɲɔgɔn minɛ wa an kana ɲɔgɔn bila tugun dɛ bɛɛ tɛ ko bɛɛ ko ye Falaye nin waati in na an kana jɔ seni min bɛ ka sɔrɔ an kana jɔ ɲɔgɔn faamu min bɛ ka kɛ furugufurugu ninnu ti b'a ko la Falaye o y'a jalanw de ye an k'an mɛn an k'an cɛsiri an ka wuli ka jɔ kɛ minnu ko k'an tɛ yen u b'a dɔn k'an bɛ yen Falaye walahi u b'a dɔn k'an bɛ yen n'i y'u da balalen a la k'an tɛ yen u b'a dɔn k'an bɛ se ko dɔ de la n'o tɛ sisan b'a sɔrɔ u y'a fɔli dabila a mɛnna wa olu t'a fɔli dabila anw fana tɛna an sɛgɛn k'an ɲinɛ ka kɛ komi kɔrɔlen tuguni o banna o Falaye depi Ala ka nanzara kunnafonidila da a tile kelen a tɛ kɛ wali jamana fɛ olu bɛ baara kɛ ni kuntilenna mun ye olu dɔnnen don anw de bɛ to ka ɲinɛ dɔrɔn o la ne bɛ farafin jamanaw ɲɛmaaw ɲininka kuma dɔ la Falaye maa min t'e fɛ o bɛ se ka n'a ka arajo so dayɛlɛ e fɛ yen cogo di k'a ka tele so dayɛlɛ k'a ka kunnafonidilaw bila e fɛ yen k'a ka arajo bila e ka marabolo fan bɛɛ lajɛlen na k'a ka miiriya don olu kun na k'a ka ko kɛcogo don olu kun na k'e ka tila k'i se sɔrɔ e ka se ka mara kɛ ka ɲɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo di e yɛrɛ y'i kɛlɛfɛn ɲuman ta ka di olu ma ka ban olu bɛ tila olu b'o dabila u sɔminen o la o ko bɛ ban
fala su na antana me pmana madi keta sigileno kan kono soni sisa amina na lela do sabula minye bisitu autobisitu ga nyama no oye Soriba Ibrahim Sise ale masaka kene korna soro fala yi basigi nye ko jugu luluni ngaw fe dogo siraka jobi bi kunye luluni logo yi o siraka jo ala ni wolomasiri tabaw ka chesiri nu ka timinanja wolomasiri tabaw fana fala yi utara herema kono kaw fana fe sigaso malini Burkina dancela utara siterni bisegi kumbe ko sense kana no e Bamako o bora Niger kaw fe Niger siterni munundi olu kun fɔlɔ ni olu donnen Bamakɔ kɔnɔna na 80 wolomasiri tabaga maa min tun bɛ yen n'o ye Colonel Madu ye a ko olu bɛ baara min na bi u b'a ɲini dɔrɔn an k'a fɔ dɔrɔn ko maa bɛ nin yɔrɔ in na dɔrɔn bani kunnafoni ɲɛnama ka di olu ma bani olu wulilen don k'u jɔ yaasa dɔ ka se ka fara an ka taa ni ka segin n'an ka basigi ani an ka lafiya kan o y'olu wuli kun ye k'u jɔ fala ye ɔ nin waati in fana na fana min ye Bamancɔre ka wale kɛbaaw ye ta tugulen n'u la jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye sini bɛ ja dɔ yiri la ja in taara bi novembre kalo tile 20 o y'a san 10 ye i hakili bɛ dɔ hôtel Radisson binkɛra ka don min na ɔ novembre kalo tile 20 san 2015 binkɛra Radisson ka o de la fala ye wa o san 10 ye bi ye maa mun y'o wuli ka jɔ kɛ n'a ka cɛw ye i b'o dɔn a n ko de bɛ fanga la Asimi ninnu de y'o o wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔ la o i hakili kɔni b'a la kɔni k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasi dɔ ye tubabukɛ dɔ bamu kɔni o i hakili b'o la kɔni o ja in dɛ n bɛna o de yiri la nka n'Ala sɔnna a ma sini n'a yiri la fala ye tajiko ta fan fɛ i hakili b'a la k'a fɔ novembre kalo in tile 12 sitɛrni dɔ minɛna Cité du Niger la fala ye ko sabula sitɛrni taara a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan min t'a ka kɛnɛ ye maa min yɛrɛ ye sitɛrni yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ye ko jamana wɛrɛ maa don ale chauffeur ani maa min yɛrɛ ye fournisseur ye u bɛɛ lajɛlen bilara ka taa kasobonba la bi fala ye mandat de dépôt tribunal de commune 3 ale y'o kɛ bi wa waleya in k'a ɲɔgɔnna cɛjugu fɛn fɛn bɛ senna fana o sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna sabula taji bɛ ka ŋanamu ti dɛ fala ye minisiri yɛrɛ ko bi ko taji min bɛ ka don ko ɲɔgɔnna yɛrɛ tun tɛ don yɛrɛ k'a sɔrɔ mankan t'an ka jamana kɔnɔ sitɛrni min bɛ don bi o ka ca ni yanni mankan cɛ min tun bɛ don a ka ca n'o ye pinpanw nka o bɛɛ la taji feere kɛra dɔw ka baara olu tɛ station bila tuguni nka an bɛ min ɲini faamaw fɛ fala ye u ka taji feere yɔrɔ da u ka bɛɛ dayɛlɛ bani fitinin minnu bɛ bɔlɔnfɔraw cɛw la u k'u bɛɛ dayɛlɛ bani butelinitigi ninnu k'a d'u bɛɛ ma u bɛɛ k'a feere an k'a lajɛ ni taji feere ni aran bɛ jɔ ni aran tɛ jɔ ni bɛɛ y'a sɔrɔ i nagakɔrɔla la jama bɛɛ tɛ jɛ ka taa yɔrɔ kelen o mɔgɔw bɛ bɔ fo yɔrɔ janw de la yɔrɔ minnu tun b'u kɛrɛfɛ pɔmpi 2 ni pɔmpi 3 minnu tun bɛ yen fɔlɔ i n'a fɔ Janegɔsi n'a ɲɔgɔnna ninnu nin caman de datugulen don bi fala ye taji tɛ ka sɔrɔ ka d'olu ma ni mɔgɔw t'u nagakɔrɔ taji feere yɔrɔ sɔrɔ fala ye u b'u kunda belebeleba minnu kan an bɛ taa jama bɛ taa lajɛrɛ ye dɛ fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ taji tun bɛ di bɛɛ lajɛlen ma cogo min o ka sigi sen kan nka halisa fana taji ko halisa degun b'a la fala ye fanakaw ko taji de bɛ tɛmɛ olu la su ni tile ko foyi tɛ ka jɔ olu fɛ yen fana an kɔrɔ yan koyi sini sɔgɔma an b'u ka kumakan latɛmɛ maaw ka se ka a faamuya min ye tajiko ye minisiri min bɛ jagoko kunna ani juraw ye ɲɔgɔn ye tuguni fala ye k'u ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min na to taji dili a ko bɛna yɛlɛma fali min na don a la an ka dugawu kɛ o bɛnkan ye o ka tɛgɛnɔbila ten segukaw olu ye u ka taji filanan sɔrɔ han fala ye kɔnba filanan donna segu kɔnɔ bi min ye minisiri minnu bɛ AES baara la olu ni président ye ɲɔgɔn ye Tabangɔrikaw fɛ yen Bamancɔre n'u ka walekɛbaaw dagayɔrɔ dɔ bɛ yen bintarakɛ yen ka wolomasiri tabaw fɛ ka o ko k'o sigi sen kelen kan yaasa min ye basigi ni lafiya bɛ na sini sɔgɔma an na dɔ f'o la fala ye Menaka mara la i bɛ mɛn sa dɔn kɔni Musa Aga Siratuman ka tɔn maaw olu ye marifa bilali daminɛ han olu bɛ ka don DDR la u n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna a ma an na ji da o tɔ sɛnɛ kan sini sɔgɔma n'an bɔra MSA la an b'a yira fana k'a fɔ min ye
jamana kuntigi ye IS jamana minnu bɛ n'olu bɛ an fɛ yan ale olu bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Umu Salisɛki n'a ka mɔgɔw ye olu fana taara ye ka taa ɲɛfɔli kɛ u bɛ baara min bɛ sen na l'Américain Alimaɲikaw ka lasigiden bɛ yan ale fana ni général de corps Sadio Kamara ye ɲɔgɔn ye n'o ye docteur Corina Frinki ye min bɔra o kɔnɔna na sa sini sɔgɔma an na jida o fana sɛnɛ ka fala ye maaw bɛ se k'o faamuya cogo min na nin waati in na Senu Pankurujigi kɛnɛ fala ye maa min tun b'a polisiso kunna ko ale kɔni nɔrɔ bilara polisi directeur y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Abdulaye Mamadu Traoré commissaire Abdulaye Mamadu Traoré ale de kɔni kɛra aéroport commissariat o polisiso o ɲɛmaa ye a bilara maa min nɔ na sa o ye commissaire Ibrahima Kebe ye wala ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nin bidonya in na n'an bɔr'o la an tɛ taa Tumutu Tumutu ta waati sera dɛ fala ye ni Ala sɔnna ma biennale jɛkulu n'o ye duguw ye olu kan ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min n'an b'a fɔ ma ko tirage o kɛra bi dugu fɔlɔ min bɔra o kɛra Baɲangara ye filanan kɛra Segu ye sabanan ye Bamako ye naaninan ye Kucala ye duurunan ye Kita ye wɔɔrɔnan ye San ye wolonfilanan o ye Kayiba Jabate ye seeginan ye Buguni ye kɔnɔntɔnnan ye Nara ye tannan ye Sikaso ye tan ni kelennan ye Menaka ye tan ni filanan ye Kidali ye tan ni sabanan ye Joyila ye tan ni naaninan ye Mopti ye tan ni duurunan ye Ɲoro ye tan ni wɔɔrɔnan o ye Gawo ye tan ni wolonfila Tɔnbɔkutu tan ni seegin Tawudeni tan ni kɔnɔntɔn Duwanza mugan Kulukoro donc fala sisan su fɔlɔ Baɲangara ni su Segu olu de bɛ maaw ɲɛnajɛ su filanan o ye Bamako ni Kucala ye su sabanan o ye Kita ni San ye a bɛ kɛ ten fo ka taa biennale kun fori k'a ban pewu région fila de bɛ jouer su kelen kɔnɔna na wa min y'u ka orchestre fana ka enregistrement bɛ kɛ o don kelen wuladafɛla la u ka seko n'u ka dɔnko minɛn tɔw sa olu na lajɛ yɛlɛna min bɛ se ka kɛ min ye sanyɛlɛma in ye ale ni seko ni dɔnko minɛnw baaraw caman fana donnen no ɲɔgɔn na o baara minnu bɛ sen na fana wulikajɔ caman b'a la biennale b'a la min ye festival vivre ensemble ale fana b'a la an ka ndolacila n'o o ye Yves Bissouma fala ye ko Galatasaray bɔtɔ don a nɔfɛ dɛ ko n'a ma ɲɛ k'a ti jouer kabini Ligue 1 daminɛna ɲinan a ma miniti kelen sɔrɔ ka jouer a dun ni a ka équipe yɛrɛ tɔgɔ ye Tottenham tɛ yan n'olu bɛ contrat la fo san wɛrɛ yan'o ka ban sa k'u b'a fɛ ka kara kuru la min ye Yves Bissouma ye a ka se ka taa Galatasaray kaw fɛ k'a kuma kɔni taalen no ɲɛfɛ kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma ko bɛnkan mina sɔrɔ a la préfet kaw an sɔngɔkaw ka sous préfet d'an ka fala ye n'o ye Jelimadi Sumano ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la Bamako yan bana kuntala suru senfɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya Jelimadi Sumano yi a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula min ye préfet yɛrɛ ye n'o ye Akilini ye ne ale minɛna Bamacɔle kɛbaw fɛ Jelimadi ale de kɔni tun bɛ baaraw la nka Ala y'a ka kalifa minɛ Ala k'a to Bamakɔ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi minɛ Ala k'o nɔgɔya sɔɔni sisan an ka maa welelen an b'ale ladon. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka kotɔ mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni laki ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw fo ko kura jɛmuka n'o ye anw hakilina falen ni kɛnɛ ye bi su in na an ka maa welele Madi Keyita ye Madi i ni su i nana an ka wele jaabi a diyara ye an bɛ se k'a fɔ an bɛɛ bɛ baara kelen na sabula kunnafoni di don bɔlɔlɔ sanfɛ tɔn bɛ aw bolo wa min ye nin waati na fana baara fana ka ca aw bolo Madi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na sisan n'o ye basigibaliya in ye n'o ye tajiko in ye an bɛna na baabu k'ale kan kosɛbɛ ani fana aw yɛrɛ aw ka tɔn kɔnɔna tɔn yɛrɛ nana cogo di fɔlɔ Kasima an b'i fo ka jani media filɛlibaga na lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Asimi ne tɔgɔ ye Madi Keyita ne ye tɔn président ye n'an b'a fɔ o ma collectif des acteurs des médias sociaux au Mali tɔn in nana hakilina mun na an b'an ka président fɔlɔ yɛrɛ fɔ fɔlɔ n'o ye Mali Konate ale de tun ye association président fɔlɔ ye donc a tɔgɔ tun ye ko association des professionnels des médias sociaux et web acteurs donc an kun ye tɔn sigi o de kan pour que ka se ka médias sociaux bɔlɔlɔ sira ka se ka bɛɛ minɛ ka se ka an balima minnu b'a kan ka se ka dɛmɛ k'u ye pour que an ka se ka kunnafoni jɛlen a sɛgɛsɛgɛlen o ka di maliyɛnw ma parce que maliyɛn bɛɛ bɛ médias sociaux kan sisan donc murunda fila don donc a mago bɛ larawuli caman na pour que a kɔlɔlɔ jugu an ka se ka kisi olu ma. Ayiwa tɔn in a sigilen ni sisan cɛ aw ye kalanw kɛ wa a ye maaw bilasira wa a ye baara jumɛnw fana boloda tɔn in depuis a sigira sisan an y'a lancement kɛ an bɛ formation kɛ an bɛ autorégulation fitininw kɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo di parce que an b'a dɔn tɔn in kɔnɔna la Kasim f'i k'a dɔn k'a fɔ journalistes caman b'an na mɔgɔ caman b'a la minnu ye journalisme kalan kɛ fo ka masterw sɔrɔ a la ka lisansiw sɔrɔ a la minnu bɛ tɔn in kɔnɔna la kosɛbɛ denmisɛnninw don an bɛɛ denmisɛnninw ye mais kunnafoni di fana u bɛ dɔɔnin dɔn a la donc olu minnu m'an cɛla minnu fana ma chance sɔrɔ ka journalisme kalan kɛ donc u bɛ bilasiraliw an bɛ ɲɔgɔn bilasira n'an y'a ye tɔnden mun ye kunnafoni sugu dɔ bila réseau kan réseaux sociaux kan donc a ma taa kunnafoni di sariya kɛcogo la an b'i wele k'a f'i ye nin t'a kɛcogo ye nin t'a fɔcogo ye donc an ka fɛn yɛrɛ caman bɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'o kɛ ka président de la maison de la presse fo yan n'o ye Banjugu Dante ye depuis tɔn in sigira a jɔlen b'an kɔkɔrɔ an sera a ma su a b'an kɔ an sera a ma tile a b'an kɔ a b'an dɛmɛ formation caman na a n'a collègue n'o ye Salif Sanogo n'a ɲɔgɔnna caman ye donc an bɛ alhamdulilayi fɔ kosɛbɛ. Ayiwa Madi an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na kunnafonidi kɛra kɛlɛmanba ye kuma tɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la i yɛrɛ y'a fɔ sisan bilasiraliw bɛ kɛ
yaasa kunnafoni ɲɛnama bɛ se ka di nin waati na est ce que aw ye aw ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan ka kunbariyaw d'u ma u ka se k'u hakili to ɲɔgɔn na sabula nin waati fana tɔw fana tɛ kelen ye. Kosɛbɛ Kasim parce que an bɛ wagati min na sisan kunnafoni di bɔlɔlɔ kan a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ a kumaw ma nɔgɔn a kow man ca donc ne bɛ mun fɔ n ka tɔndenw ye an caman bɛ mun fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka to sariya baara kɔnɔna la parce que i bɛ baara o baara kɛ diɲɛ kɔnɔ sariya de b'a la donc surtout an bɛ moment exceptionnel dɔ la bi jamana bin kelen don jamana kan sira caman fɛ n'o ye marifa siraw ye n'o ye guerre communicationnelle ye n'o ye kunnafoni di fana fɛnw ye ça c'est très important donc k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na kunnafoni di fanba bɛɛ lajɛlen kan ka taa sira dɔ de fɛ professionnalisme ko i b'i miiri diɲɛ fɛn o fɛn na o y'a ye fɔlɔ i ka jamana de b'i bolo donc an y'a fɔ bɛɛ ye an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni mun tɛ se ka jamana dɛmɛ mun tɛ se ka ɲa jamana ye o kana n'a tiɲɛ jamana ye parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna journaliste tɛ i bɛ jamana dɔ de kɔnɔna la donc an kɔni an kɛlen don k'o fɔ an ka tɔndenw ye je pense que caman b'o o sira de kan kosɛbɛ. Ayiwa waleya in yɛrɛ mun bɛ sen na nin ye bi n'o ye nin jatigɛ wale mɔgɔw ye an b'a ye k'a fɔ a caman kɔkɔrɔma donnen don kunnafonidilaw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ a caman tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan mais aw ka maaw bɛ se k'u yɛrɛ ta ka cogo di parce que tuma dɔw la fana hali i ɲumankɛtɔ i bɛ se ka taa i bolo se fɛn dɔ ma fɛn min bɛ yen ni i man ka a tigi senkɔrɔma don komi an bɛ to k'a ye kuma caman denmisɛnnin caman b'a fɛn dɔw bila u bɛ tila k'a jɔsi ka bɔ yen. Kosɛbɛ kosɛbɛ bon an kɔni ka tɔndenw alhamdulilayi problème ba tɛ an bolo o yɔrɔ la donc an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la o ye sensibilisation parce que bɔlɔlɔ sira kan bɛɛ ta tɛ kunnafoni di ye dɔw yɛrɛ t'a dɔn a bɛ kɛ cogoya min na an y'a fɔ cogoya min na murunda fila don a bɛ ɲali kɛ a bɛ tiɲɛli kɛ bɔlɔlɔ depuis a créera fo bi a ye miracle caman kɛ mais a bɛ ka kojugubabaw fana caman kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an y'a ye an ka banbagaci wale mɔgɔ tigilamɔgɔw kɛlen don ka système dɔ bila sen kan i y'a fɔ cogoya min na n'o ye guerre communicationnelle ye k'an bagabaga k'an hakiliw wasi donc o bɛ kɛ sira min kan o ye bɔlɔlɔ siraw de ye mɔgɔ tɛ se k'a contrôler donc an bɛ mun fɔ kunnafonidilaw ye surtout minnu bɛ bɔlɔlɔ kan u k'a dɔn k'a fɔ ko faso dɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na bi kunnafoni di sira fɛ k'o t'i kɛ kunnafonidila kolon ye dɛ parce que caman bɛ référence ta minnu kan n'o ye France 24 ninnu ni fɛnw ye an bɛɛ ɲɛma la u bɛ ka kabale médiatique minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o tɛ professionnalisme ye o n'i ye journalisme jɔsenw lajɛ i b'a ye n'o tɛ taa fan kelen yɛrɛ de fɛ mais u b'a kɛ mun na parce que u ka jamana ka tagabolo de don c'est un système qui est là u ka média n'u bɛ miliyariw de don a kɔnɔ san kɔnɔ donc a b'u u ka jamana politique bɛ taa cogoya min na u b'u ɲɛsin o de ma donc n'o bɛnna nkalontigɛ ma n'o bɛnna ka ko bɛɛ da i ka jamana la n'o bɛnna ka hali terrorisme soutenir i ka jamana contre la ils vont le faire donc bɛɛ k'a dɔn mɔgɔ si kana na maloya ni o ye an bɛ kunnafonidi dɔn cogo min i n'a fɔ sariya yɛrɛ bɛ min fɔ min bɛ kunnafonidi kalanso yɛrɛ la i n'a fɔ baara kan ka kɛ cogo min o tagabolo in sɔsɔra olu fɛ donc bi an fana kan ka hakili to an ka jamana na ka kɛ n'o waleya ye voilà parce que an n'olu tɛ cadre kelen kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi quoi bi an ka jamana de bɛ fɛ mɔgɔ dɔw de ŋaniya de k'an ka jamana jeni k'an ka jamana bɔ anw bolo donc ne bolo an bɛ yɔrɔ min na bi i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ cogoya min na an bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasi de ye bi an bɛɛ lajɛlen n'i kɔni bɛ san 18 n'a ka yɛlɛ kɔni n'a gana don dɔ la an bɛɛ bɛ se ka taa faso in défend donc an k'o bila an kunkolo la an bɛ yɔrɔ min na bi journaliste tɛ juge tɛ foyi tɛ jamana in kɔnɔ bi an bɛɛ ka objectif kɛ an ka kɛ kelen de ye k'an ka jamana minɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya lasegin an ma n'an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya lasegin an ma pouvoir normal mana na don min na donc an b'an ka journalisme kɛ an fɛrɛ ma an b'an ka communication kɛ an fɛrɛ ma média bɛɛ n'a ka taasiraw de don donc bɛɛ b'i ka taasira da mun ka taasira ye gouvernement dɛmɛli ye mun ka taasira ye a bɛ bɛɛ b'i ka fɛn ta librement mais an bɛ yɔrɔ min na bi sisan t'o wagati ye dɛ wagati min n'an b'a la sisan an ka ɲɛsin parce que Mali bɛ yɔrɔ min na sisan a mago bɛ bɛɛ lajɛlen de la donc an ka nin attribution fu ninnu to ye pour journaliste professionnel a bɛ taa an t'o wagati la tuguni quoi le pays là a besoin de l'unité nationale donc an ka sursaut de kɛ k'a ɲɛsin ka nin jugu ninnu kɛlɛ jugu kelen dɔrɔn de b'an na fɔlɔ sisan o ye nin banbagaci ninnu ye n'an y'olu bɔ an ɲɛ Kasim an yɛrɛ fana b'a dɔn an kan ka mun kɛ o la. Ayiwa i y'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi fana i y'a fɔ cogo min na a sigilen don senw kan mais bi an ka jamana kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ degun dɔɔni bɛ yen ka sababuya kɛ ko in nana bi an kan cogo min an wulila k'an jɔ ni sa bɔra ka bere min tuguni i b'a gosi n'o ye an yɛrɛ kun ka dugudenw n'an ka dugu baarakɛlaw kun kan ka se ka labɛn jumɛn kɛ kuma tɛ sifinnakaw ka taa se maakɔrɔw ma musow ka tɔn
u tun kan ka ɲɛbila baara jumɛn kan walima bi e yɛrɛ bolo u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan hali bi ka se ka nin ko in kunbɛn parce que kunnafoni de fanga ka bɔ a la ko la kosɛbɛ. Voilà, mais n b'o yɔrɔ fɔ min da nɔ bila o yɔrɔ la dɔɔni. Moi je pense que an ka ɲɛmɔgɔw u y'o yɔrɔnin négliger dɔɔni, o de y'an rattraper ko caman caman na. Hali n'i y'a ye bi u ka terrorisme bɛ bɔ ka manamanakan caman fɔ jamana kan parce que n'i y'a ye n'i dɛsɛra terrain kan i bɛ na réseaux sociaux de kan o donc ka na mɔgɔw bagabaga aw kana taa yan aw kana na yan o ye dɛsɛ de ye o. Donc o dun fɛn in filɛ ça c'est très dangereux o ka jugu ni marifa yɛrɛ ye. Donc an k'a dɔn k'a fɔ bibi na kunnafoni sira fɛ an mago bɛ bɛɛ lajɛlen de la min ko k'ale ye journaliste professionnel ye o minnu b'a kunnafoni di bɔlɔlɔ kan o il faut que les gens savent que bibi na c'est vrai que bɔlɔlɔ sira c'est pas reconnu par la loi malienne comme un média en bonne et due forme mais bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sira in utiliser Mali kɔnɔna la hali président de la République bɛ bɔlɔlɔ sira utiliser donc bɔlɔlɔ sira in c'est incontournable pour l'espace médiatique malien africain et même mondial actuellement donc fɛn min don jamana kan ka ta ba la hali bi ka espace yi assaini kosɛbɛ kosɛbɛ ka ko bɛɛ bila ka bɔlɔlɔ sira in de contrôler fɔlɔ parce que bibi na ni communication kilari la dɔrɔn o ye kɛlɛ yɛrɛ kilali la donc an balima caman bɛ yen kasi u bɛ bɔlɔlɔ sira kan i yɛrɛ bɛ baara caman k'a la kosɛbɛ n b'a ye mɔgɔw bɛ kuma caman f'i ma mais n bɛ yɛlɛ parce que mɔgɔninfinw ka faamuyaw tɛ kelen ye quoi parce que caman bɛ yen an bɛ Bamakɔ yan bi u tɛ ko in ampleur dɔn caman bɛ yen u ma deli ka voyager ka taa Mali kɔnɔla dɔw la ka taa ko dɔw ye depuis 2012 fo sisan parce que u ka nɔgɔ quoi k'i sigi i ka téléphone kɔfɛ bi ka fɛn dɔw fɔ a bɛ tan mais an bɛ yɔrɔ min na bi il faut vraiment an k'an conscience an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi jamana in a mago b'an bɛɛ lajɛlen na donc an ka kɛrɛfɛko ni ninnu bɛɛ to yen bibi in na an ka ɲɛsin kasi n bɛ sira fara ka kuma dɔ fɔ donc n ye kuma mɛn an balima o yɛrɛ tɛ mɔgɔw da donc an balimamuso dɔ ye kuma fɔ médias voilà les utilisateurs des médias sociaux se sont sentis un peu offusqués par ces propos ne b'a fɔ n ko fili majɛ caman b'o kuma in kɔnɔna la Mali kɔnɔ yan bi sariya min ye média publics sigi o sariya kelen ni média privés fana sigi donc nous sommes complémentaires an ka ɲɔgɔn bonya baara kɔnɔna la an ka ɲɔgɔn faamu baara kɔnɔna la an ka dɔn bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye o de bɛ se k'an ka autorités dɛmɛ o de bɛ se ka Mali bɔ bolo la. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ kuma caman ni nin ko ninnu kɛra an yɛrɛ t'a dɔn an b'a minɛ ni kun min ye parce que i yɛrɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ka filiba yɛrɛ n'u ka gɛlɛyaba min b'u kan bi o yɛrɛ tɛ bi ye dɛ kabi Mali bisimila ye ni fɛn bɛ an yɛrɛ ma se ka min matarafa ka se ka k'an sagonata ye i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ min fɛ ala an y'a sebaga fɛn fɛn sɔrɔ an ye minisiriw sɔrɔ minnu ye journalisiya kalan kɛ k'a taa k'a dɔn lakari kunnafonidi a waati dɔ la ma ganna u bolo minnu bɛ yen n'olu fana b'a kalan kɛ n'olu bilara baara la a fɛn kɔnɔ bolo mais bi e yɛrɛ bolo an filɛ nin wagati min na sisan kunnafoni bɛ se ka di cogo di sigida mɔgɔw fɛ dugudenw fɛ ani musow ni cɛw ni denmisɛnninw ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ o fana jɔyɔrɔ bɛ nin ko in na u bɛ se ka tɛmɛ ni sira jumɛnw ye. Kasi o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i y'a mɛn jamana i b'a fɔ du fɔlɔ i b'a fɔ du i b'a fɔ quartier i b'a fɔ région a bɛna se jamana kuturu yɛrɛ ma donc depuis lawale fo bi depuis internet ma na depuis réseaux sociaux ma na nous avons les moyens traditionnels de passer nos informations mais an bɛ ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ bi na ka na bɛɛ bɛ ka na réseaux sociaux kan alors que an ka kɔrɔlen dutigi k'a ka dudenw nasigi i bɛ Mali jɔ bi dutigi jumɛn y'a ka dudenw nasigi k'a f'u ye jamana in bɛ cogoya min na bi nin gɛlɛya bɛ yen a y'aw kɔlɔsi réseaux sociaux kan n'a ye terroristes ka information minnu ye aw kana partager aw kana kɛ tan aw ka kɛ tan est-ce que dutigi joli y'o conscience sɔrɔ bi o hakilija sɔrɔ bi k'o fɔ a ka dudenw ye dugutigi jumɛn y'o hakilina sɔrɔ bi k'o fɔ a ka dugudenw ye fɔlɔ dugutigiw tun bɛ tamanfɔla bila ka don dugu kɔnɔ ka mɔgɔw informer mɔgɔw tun bɛ kuma mɛn donc radio fana tun bɛ yen radio tun bɛ nationalement régionalement bɛɛ fɛnw bɛ yen donc an bɛ segin o information ninnu de ma bi k'olu réchauffer. donc n'i y'a da e ma sisan baara in kan ka daminɛ du kɔnɔ dutigiw ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ k'a ka dudenw fara ɲɔgɔn kan ka kuma u fɛ dugutigiw fana ka dugudenw fara ɲɔgɔn kan min ye commune ɲɛmaaw ye olu fana ka k'olu fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka kibaruya di mais est ce que o man ka daminɛ mɔgɔ dɔw de fɛ ka ŋaniya sɔrɔ parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen a bɛ pan mɔgɔw kunna ni gɛlɛya bɛ maa caman hakili tɛ ko dɔw ye. kasi i b'a dɔn ko dɔ bɛ Mali la bi o fana o bɛ mɔgɔ siran kosɛbɛ dɛ bɛɛ ko fo ale ka wele bon problème y'o de ye o
bɛɛ ko k'ale ka wuli est ce que ne mago bɛ le président Assimi k'a fɔ ne ye ko n k'an ka dudenw nasigi n k'a f'u ye n ko jamana bɛ cogoya min na bi an k'an kɔlɔsi an ka na nin kɛ an ka na nin kɛ donc o problème de bɛ yen voilà o problème de bɛ jamana in kɔnɔ bi o donc n'i ye an ka butikinitigiw ɲininka olu bolo ko olu ma wele olu ta tɛ jamana ko ye alors que jamana bɛ fɛnw prix nɔgɔya u bolo u bɛna ka na da gɛlɛya k'u den ka da gɛlɛya o ye fasoden juguya de ye o donc bɛɛ k'a dɔn ko jamana ye bɛɛ lajɛlen de ni i k'i ka responsabilité assumer i ka niveau la n'o fitinin farala ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sur le plan an ka institution na Kasim a ka gɛlɛn dɔɔni ni ye denmisɛnnin n ye fitinin kɛ an ka institution dama la k'a ye quoi bon nous avons ce problème là et an y'a ye an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara a ka temps na a y'a ye ko an ka ministère wɔrɔbontigiw ka na kɛ tuguni ministres t'olu nomi donc olu bɛna directement i bɛna olu sɔrɔ ye i b'i ta kɛ ka taa décret kelen min lana o kelen de olu lana donc o ye wari niveau ye parce que an y'a dɔn k'a fɔ ni ministre ni i kɛra ministre ye n bɛ n terikɛ dɔ wele ka na ko n'o bila wariko kunna donc an bɛ se ka ko dɔw ɲagami voilà mais u ɲinana aspect dɔ kɔ n'o ye communication yɔrɔ ye Kasim o ye problème ba de ye ne bɛ an ka ɲɛmɔgɔw wele dans ce sens u ye communication fana tɛ fɛn ye mun kan ka to ministrew bolo parce que an ta ye département yɛrɛ tɛ vision tɛ tuguni kuntilela tɛ tuguni bɛɛ ye ministre taara nin yɔrɔ la i jɔ nin yɔrɔ la a kumara nin fɛ c'est pas ça le ministre là il vient il part mais l'institution ça reste donc faut plan de communication dɔ de kan ka kɛ de façon institutionnelle bɛɛ bɛ mun suit ka na n'o bɛ yen sisan très facilement voilà mais n'i taara an ka ministère page kan sisan i b'a sɔrɔ ministre taara yan fɛ a taara karisa fo mais non on n'a pas besoin de ça. Nous sommes en guerre communicationnelle. Nos institutions aussi doivent se mettre en règle. Car donc, il faut que bi en mago bolu fana là dans ce sens. Mais au théo. Donc, communication, il faut que le ministre là. Au cas dit, ministère de la communication, ma professionnel ou nommé. Parce que c'est des informateurs ou des gars qui et ni quand le ministre est m'intéressé dans les droits avec les réseaux sociaux qui va faire nos gars donner une charge de com. C'est pas comme ça. La communication, mais c'est sacré, c'est primordial, c'est important de laisser dans la main d'un ministre qui s'y connaît pas. Donc c'est pas ça. Ça va au-delà de ça. Voilà. Donc voilà, il y a pas de mais en institution pas de ministre de promotion qui est donc ni yɔrɔ in bɛɛ nous an b'o problème bɛɛ de kɔnɔ bi merci et puis problème ye min ye an ka média public ni an ka institution média ni fɛnw la lenteur dans le traitement de l'information et depuis 8 heures aw bɛ taa reportage kɛ fo 20 heures de an b'an sigi k'o kɔnɔ diɲɛ ka teli o ma bibi in na dɛ mais ils ont tous les leviers et regarde l'ORTM mun de bɛ minɛn jumɛn bɛ ko mun tɛ ORTM bolo k'a fɔ an ye an ka san ka d'u ma sa. Mais on ne peut pas attendre Bibina Tasma Bana Ama Ansigi information kelen be tanika segi ka tanika segi. Mais Obuga mon nyungonto mine bi emballement mbe réseaux sociaux utilisés. C'est vrai que défaillance chamambe ou tanyedon ngani nyuma be ou tanyedon donc au bébé c'est ka régler au bébé c'est ka kalon. Mais soit évitons d'être lent dans le traitement des informations. Comme il est donné jamana baraka daula mu mina ni sumaya yin abi bo nyemo la parce que tele flana ne ni nyemo do kumana aradumali ka ko insen fe ani anga fongo nyongo mu mesena ne ni nyemo do kumana ugo ko feno be foko uludo ko ngakulu tere Kasim jenatique la abi fo feno mako responsabilité e jamana ni taka feno kalfani la ou y'a kalfana ka kalamini la donia bini la di. Donc comme il laisse faire mon travail ou bien je démissionne. C'est pas mais c'est clair. C'est clair. Voilà semaine. Ne kunafoni dilaye. Kasi ne kunafoni dilaye ibe ne bla média public do nyama bi. Je ne ka kalan ani nga donia ka nga ne permettre ka don ka fɔ ne ka jamana mago bɛ fɛn min na bi ni wagati in na ne ka jamana mago bɛ communication sugu jumɛn na information sugu jumɛn na an bɛ référence ta France 24 dɛ RFI dɛ mais mun galon sugu bɛ u tɛ mun da Mali la u tɛ mun da Afrique jamanaw la u bɛ diɲɛ ko bɛɛ inventé k'a dan na o bɛ journalistya sariya kɔnɔna la o tɛ journalistya tagabolo kɔnɔna la o mais nk'an bɛ olu de kɛ référence ye bi alors que u ɲɔgɔnna galontigɛla tɛ u ɲɔgɔnna namaratɔkɛla tɛ u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ k'an ka jamana ninnu ci.
mais tegara fo lui ouais c'est des professionnels aduna ta parota donc imagine an bo lu ko nun konnala donc oye ali bi o complexe ntarom na fejo comme na o an yo ye kasim aw fana ya nyemo yo aw korobalon na ka yele an yo ye korobalon de la ka yele parce que sinon amerom na bi les jeunes qui sont là et mon meka journalisme ni fait que complexi bato lula de hal na soro nga donia te aw korobalon nga donia bo mais complexi to lula devant RFI voilà devant France 24 et devant quiconque nous et ubuga information dit ou à traiter à leur manière. Je pense que au lieu de cadre waré mais bi ne kele no jamana inka donc bi ni professionnel yo ni sénégalais yo ni be se ka fond fenke ka jamana kala de hakli parce que kele ko kele mbula et ni kabal médiatique nous jamana contrôle ou te dore fo yinu anga wuli ka blanga nyama ko la dron donc voilà odi nyini to do quoi donc anto fazi la tuguni ame fazi mna bi kanga jamana récupérer kanga njerema horonya la sigama donc après ça je pense que baby ka côté ta awa mari baro ka bo degun woni yere mi o ye kabi ko indamne na octobre kalo damne wakati foga na se sama amesa ka fo bi alhamdulillah parce que wolo masle tawaka wonu ko no la ku kantike daira la fiabe kana stadi tigu yere ka fo bi alhamdulillah siraw chamanga mais bi bamako ko nana yam jorona me mo la o ye siraw ka chugoyi siraw minene station da o faleno mo re taru ba ka tumna I ke chugo ni munu chugo ta soro no mobile do jole nda arana yoro la wa soro jama baro jole no yoro la bebe ka miri ka bi o koinga aw muni shifina ka oyi hakilla jumemba awla ni koina fere jumem se ka soro Kasim ibado alibi amo de forme ko yi mo ka akilina miru chamange ka don ami contexte sugoya mon konnala parce que ibi ko essence ko gelea mi o aran no fobi c'est vrai bi problème d'approvisionnement ba ambolo bi kana yi carburant hakia mi medeli kana nga jamano kono bi ante ka se ko soro certes problème bi mais en autorité beka travailler d'arrache-pied pour que am se ka bonne situation konna la tiko donc angu fana demain anga se ka bonne situation konna la mais malheureusement kulubala ka do gele no ko ta ko ke uga ni sira do fana etuguni soro sira do etuguni ka ko gele am go bulu se ka don tiko di do be ji jo station na ka moto fa ou be ka mombli fa ka to video so kono katla ni jo tuguni donc ni nyoko na tabolo munum bi ambe nunu ni tabla donc à station tiku fo vraiment ko imano ko bere bigi se ko ke jamana en konnala mais nyuma me ko la juguma me ko la donc am bela jelen ka laje ka donc a fo bibina ninte tanyini wakati ye ninte ko wakati ye et anga premier ministre ya fo ko alna mitanga essence no fe ko yerde la kamita no fe ni essence nu aramadin jeludi amanga chauffeur la ka fo bi wallahi ou fona ou sora su do e bi parce que en tant que civil ou nindi ala makata ni essence nun tagana donc beta tagana kana en malien de soulager pour kanga se ka lafia mais moko kana no fana essence ta kuibo ke yuruku sira doye ke bo ta ko fere ki bitani gola on na folo tese kan na fa fo nya kasi mal ni milliard soro la bitla ko do yere la donc fo moko ko de don ka don a fo do de bugu nindi mais dem sen la ka chama me baraina ere luka barat ka chugo di ni wakati na parce yani sura suru ni police ka do sécurité la shifun chama na tumeka wulika joge ya saka sika ko la siki sengelenga kosebe ame CNG foni rola CNG vraiment conseil national de la jeunesse ambu fo a bureau moko wi bara chaman ke ni koina wi initiative chaman tan koina ali quartier kono moko were chama ibaro le malien très sociable akera chuko alanga mutiaji chama meke basoro police basoro dobe boa be circulation arrange o anke chuko di ambo di don ben kelia ani ñogon fe surtout ni kelen wakati ni furku do an chama ni ñogon che mais amba don ni essentiel bi donc jeune bugu chama be bugu se ko ke et ils sont conscients de la gravité de la situation donc obega wuli kata station da organiser katla ka munum be ka yurgu ko nunke katla ku fona nyeyini ku donc di la kana tigila bakoma pour que akoka se ka dabla donc no dabla rasisa anga don afo ni be don donita au fur et à mesure abi tourner donc o de kay mais moko kelen ata si terni kelen la ebeta litri keme flata kono blay fe et bouquet pourquoi donc je pense que na taji so yere kolo taji tan yere kolo lo ma ya parce que ka fo jigina jenni ni sodo jenni ani yoro do jenni ali projet
dɔgɔtɔrɔso kɛlɛfɛla la an y'a ye k'a fɔ tasuma sɔrɔla min ye taji ko de fɛ est ce que o man ka mɔgɔ sɔn hakilila bi k'a fɔ ko taji tali ka taa ta cogo sugu la ka taa bara i bolo a kɔlɔlɔ ntan tɛ. A kɔlɔlɔ ntan tɛ dɛ Kasim, i bɔra ka exemple caman fɔ sisan o kɛra, mais aw bɛɛ lajɛlen na dɔw bɛ ka continuer k'a kɛ hali bi parce que a bɛ i n'a fɔ saya quoi, donc e bolo bɛɛ de bɛ sa e yɛrɛ tɛ sa quoi, donc u bɛ essence ta u b'a bila bila u fɛ yen n'a fɔra tasuma jenina dɔ fɛ yen u b'a fɔ non a tɛ se ka kɛ ne fɛ donc f'a ka k'i yɛrɛ fɛ donc i k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn ninnu tɛ fɛn marata ye so kɔnɔ. N'i y'a ye jamana bɛ station dayɛlɛli fɛ parce que station ninnu de ye essence marayɔrɔw ye, hali o station minnu y'a marayɔrɔw ye kuma dɔ la tasumaw bɛ wuli o, donc e bɛ taa nin bila i ka so kɔnɔ i b'i ka denbaya bila problème na k'i yɛrɛ bila problème na ka sigidaw bila problème na. Ayiwa ko in yɛrɛ ɲɛnabɔcogo fanga bolo n'o ye nin waati in ye matɛ taji ko lakana ko ani fɛn e yɛrɛ miirina ye jumɛn y'a la. Donc ne bɛ mun ɲini fanga fɛ fɔlɔ Kasim o ye réconciliation yɔrɔ ye. C'est vrai que i b'a dɔn ko mana kɛ cogo o cogo n'aw yɛrɛ dama ma bɛn, c'est vrai que bɛɛ tɛ se ka bɛn, c'est vrai, mais jama fanba an ka bɛn ka kun tilenna kelen ta o de bɛ baara in nɔgɔya Kasim. N'an tora farafarali in na a tɛ se ka foyi ɲa, an bɛ effort o effort kɛ a bɛɛ bɛ bin ji la. Ne b'o de ɲini jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka réconciliation yɔrɔ in u ka accentuer u kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Kasim n'i y'a jateminɛ bi Mali an farafaralen don dɛ. Alimamu bɛɛ nin tɛ journaliste Mali kɔnɔ yan fɔlɔ i tun tɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ ye ɲɔgɔn na de i b'olu de ye ɲɔgɔn na bi. Donc c'est incroyable quoi. Donc i b'a fɔ k'an t'a dɔn ko nin problème m'an da la quoi. Donc vraiment an ka lajɛ an ka bɛn. An ka bɛn alimamu an ka bɛn bɛɛ k'i ka hache guerre in bila duguma. Mais jamana jugu kunsinnen don an ma an ka jugu ninnu bɛ ni jugu ninnu bɔra yen sisan pouvoir démocratique mana na bɛɛ b'i da sago fɔ kɛ. Problème tɛ mɔgɔ dalaw la mais pour l'instant an ka jamana in bila hakilinaw bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Unité nationale réconciliation. Ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni da bɛnna kan k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ sɔrɔdasiw fɛ o taacogo kɛlen don ka maa caman wasa bi kosɛbɛ nka dɔw fana b'a la fana ko a bɛɛ tɛ se ka yɛlɛbɔ ni marifa ye i miirina ye jumɛn ye o la. Diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɔni a laban ye sigikafɔ ye o kɔni o ye fan bɛɛ ye hali n'anw ye ninnu bɛɛ minɛ bi k'u bɛɛ minɛ ka n'u bila kaso la ka guerre ka ban pewu an bɛ sigikafɔ de kɛ k'a kuncɛ. Donc k'a dɔn k'a fɔ ko sigikafɔ in fana wagati de b'a ko la. Mɔgɔ tɛ sigikafɔ kɛ ka muru dalen to i kan na o tɛ se ka kɛ o. Kɛlɛ ye tiɲɛ ye mais ka an ka jamana essence n'i ye carburant tigɛ jamana min na i bɛ fɛ ka jamana kɔnɔdenw de ka diɲɛnatigɛ bansa kɛ. Donc moi je pense que o tɛ négociation wagati ye dɛ non non non. Donc la komi u y'a daminɛ ni o yɔrɔ ye donc an fana b'o sama n'u y'a dɔn o da ma diya u la sisan. Donc n'an bɛ sigi ka kuma fɔ don min na an bɛ sigi ka kuma fɔ o don mais an kɔni tɛna vraiment an b'a ɲini an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ chemin min kan u ka continuer o fɛ mɔgɔ tɛ sigi ka fɔ kɛ ka muru to i kan na ne kɔli bɛ e bolo jalen min ne kan na ko an k'a ɲɛfɔ i bɛ n bila fɔlɔ de an b'a ɲɛfɔ donc olu tɛ fɛ k'anw bila donc anw b'an yɛrɛ tila donc n'an y'an yɛrɛ tila don min na an bɛ sɔrɔ ka sigi ka fɔ kɛ o tɛ problème ye ni minnu maliyɛnya ka di minnu ye problème t'a la ni sariya y'a bila yɔrɔ min na an bɛ to o kɔ. Ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna ko ani Madi Keyita don olu kɔni ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔ sanfɛla la yalama nin waati in bɛɛ kɔnɔna na degun ma se aw ka tɔndenw ma dɛ. Bon degun caman sera mais dɔɔni bɛ ka b'o la kuma caman an ka mɔgɔ caman bɛ taa yɔrɔ cybercriminalité caman ye problème caman sɔrɔ la mais alhamdulillah an bɛ Kulubali yɛrɛ fo yan kosɛbɛ a y'an reçoit vraiment an y'an ka association récépissé d'a ma a y'a ye a ye conseil caman ni orientation caman d'a ma k'a ka dayɛlɛ an ye ko caman na donc an nana an y'o restitution kɛ an ka tɔndenw ye je pense que depuis o kɛra fo bi an bɛ alhamdulillah fɔ an ka mɔgɔ tɛ ba nɛni kɛ réseau kan fɛ o tɛ fa nɛni kɛ o tɛ mɔgɔ fɛn u b'u ka information di a di cogo ɲuman na u ye mun kalan u ye kalan dɔnniya fitinin min b'o la u b'u ka information di o kɔnɔna la ne b'o de f'u ye don o don u ka bɔ bezi ninnu kɔnɔna la diɲɛ kɔnɔ i ka baara kɛ dɔrɔn n'i ye baara kɛ i ka baara yɛrɛ b'i yɛrɛ yira k'a sɔrɔ a ma se e yɛrɛ ka propagande na ou bien i ka bezi fo ninnu na quoi. O ye tiɲɛ ye est ce que tɔnjɛkulu wɛrɛw bɛ yen aw ni minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ka baara kɛ cogo di kuma tɛ nin waati gɛlɛman in kɔnɔna na. Bon tɔnjɛkulu maison de la presse bɛ yen ASEP bɛ yen Bɛnbere fana bɛ yen ani musow fana ta n t'a dɔn jumɛn olu fana bɛ yen. C'est vrai an ka maison mère ye maison de la presse ye n'o ye président Banjugu ye an b'a fo yan kosɛbɛ vraiment il a une ouverture d'esprit énorme quoi. A bɛ faamuyali caman kɛ parce que ɲɛmɔgɔya y'o yɛrɛ de ka se ka bɛɛ lajɛlen ku ka bɛɛ lajɛlen mara a ka hokumu kɔnɔna la je pense que o kɛlen don ka nɔgɔya caman k'an ka baaraw la n'o ye
faamuyaliw ni formation sira ye an mago mana jɔ a la Mali patron de presse fɛn fɛn bɛ yan fɛn association de presse ɲɛmɔgɔ ninnu fɛn fɛn bɛ yan alhamdulilayi Modibo Fofana ye tout anu bɛɛ ka di Bokum tout ani bɛɛ ka di an b'a dɔn n'an wulila ka se a fɛn fɛn ma ko o ko la fana u b'an dɛmɛ u b'an orienter o sira kan quoi. Ayiwa o ye tare parce que o de ka gɛlɛ a ko la kosɛbɛ kuma tɛ nin waati in na bilasiraliw ka ɲi ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye ka bɔ ɲɔgɔn kalama hakilinaw ni kuntinnaw ka kɛ kelen ye ka se ka kɛ jamanadenw yɛrɛ kɛlen don ka ko in minɛ cogo min na e yɛrɛ ka faamuya cogo ye jumɛn ye o la parce que an y'a ye k'a fɔ laada la nin t'an an ye gɛlɛya o gɛlɛya kɛ mun y'a gɛlɛya tɔ gɛlɛya an yɛrɛ fana kun funtenilen don kosɛbɛ kuma tɛ n'i y'a daminɛ san 2012 san na o wagatiw a kun ka kala fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais zen yɛlɛma jumɛn donna la ani e yɛrɛ bolo mun nana ni yɛlɛma ni faamuyali ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw dɛmɛni ma baara in na. Kasim an b'a fɔ génération kura de bɛ jamana kɔnɔ bi n b'a fɔ an n'an dɔgɔninw ye ani an kɔrɔkɛ dɔw bɛ an sanfɛ dɔɔni anw fana mɔgɔw bannen don an yɛrɛ u b'a fɔ k'an kɔni an ka génération in u ma mara u bɛ taa u fɛn caman fɔ mais fɛn dɔ b'an ka génération in fana la o ye alhamdulilayi ye quoi éveil de conscience. An fana an bɛ alhamdulilayi fo la certes an ka Mali kɔnɔ an delilen don k'a ye u bɛ jeunesse in de exploiter k'u manipuler k'u bila fɛn caman caman na jamana in kɔnɔ an y'a caman i n'a fɔ depuis 2012 ka na IBK ka ko la ka na fo bi mais an ye ko kelen de ne yɛrɛ ka denmisɛnninya hakili la ne ye ko kelen de faamu Kasim jamana tɛ yen fanga tɛ yen ko gɛlɛya tɛ n'a kɔnɔna la quoi mais n'a fɔra fanga mana na ko gɛlɛya nan'o kɔnɔ aw wulila vuru k'o fɔ k'o bin donc ne bolo o tɛ taa ɲɛ dɛ an dun y'a fɛn fɛn kɛ an tilara ka nimisa bɛɛ la donc nin zen in dɛ mun ka ɲi an bɛ alhamdulilayi fɔ mun man ɲi an bɛ jɛ k'o dilan ɲɔgɔn fɛ diyagoya di o de don an b'o de fana lajɛ zen in na ka an ta mun man ɲi dɔrɔn k'an ta k'an gulon la k'a bɛ taa o tɛ kɛ zen in na dɛ zen in na mun man ɲi an bɛ jɛ k'o dilan ɲɔgɔn fɛ diyagoya di min ɲɛmɔgɔw fɛn fɛn bɛ yen n'i m'a kɛ ka ɲɛ o sira fɛ an b'i gɛn k'i bila o sira kan i b'a kɛ ka ɲɛ o sira fɛ c'est tout. C'est pas compliqué quoi. Mais mun ye tuguni kana an ka jamana problème dɔ ta ka bila jamana non an tɛ don o da fɛ mɔgɔ si ye tuguni dɛ manipulation fu faransi non an yɛrɛ ɲɛ yɛlɛlen don bi an ɲɛma an ka kow la an b'a dɔn an tagabolo ye mun ye mɔgɔ ko tɛ bi vision ko de don c'est pas la personne de Assimi Goïta le président hali n'i ye Keba Diallo bila yen bi Assimi bɛ ka mun kɛ a b'a doubler ka tɛmɛ o kan donc bi bi in na c'est une génération consciente éveillée soucieuse de l'avenir de son pays donc an bɛ yan bi o de kama o lakunini nana cogo di parce que o kun tɛ yen fɔlɔ mun nana n'o ye bon o lakunini nana cogoya min na denmisɛnninnakaw baro caman bɔra an ye ko caman kana dɔɔni fana kɛra an ɲɛna baro caman kɛra an ye donc ala yɛrɛ de ye nin kɛ an yɛrɛ de fana y'a dɔn bi n ko dɔ kɛra quoi dɔ kɛra don o don an de bɛ wuli ba karisa sini an b'an sigi nin fana ka fisa ni kɔrɔlen donc vraiment nafa t'o la aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ min fɛ sa voilà donc an k'an jateminɛ fanga fɛn fɛn bɛ yen a tɛmɛra Mali kɔnɔ yan yɔrɔ dɔw ɲɛna bolo yɔrɔ dɔw tiɲɛna bolo donc bi mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ka ɲi ni fanga bolo ayi donc yɔrɔ dɔ ka ɲi u bolo yɔrɔ dɔ man ɲi u bolo mun man ɲi u bolo an ma hakilina de fara o hakilina kan a bɛ k'o ye diyagoya pour que jamana ka taa ɲɛ. ayiwa Madi an ye dɔ kɛ kuma na an b'a dɔn k'a fɔ aw ka tɔn fana don nataw la baara dɔ b'aw bolo ani fɛɛrɛ minnu sigilen don aw bolo parce que an b'a dɔn k'a fɔ tɔn tiɲɛ don bɛɛ bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na e yɛrɛ bɛ taji sɔrɔ kosɛbɛ fɔlɔ wa. Ne bɛ taji sɔrɔ alhamdulilayi. E bɛ ɛri joli kɛ aran na. Bon ne kɔni ne bɛ ɛri 2 kɛ aran na kuma dɔw la mais n bɛ bɛrɛmatani sɔrɔ. A bɛ se k'i la bouger. A bɛ na bouger ni mun sɔrɔ o bɛ n ka semani kɛ bon Keba ninnu tɛ Bamakɔka ye quoi mais an bɛna Bamakɔka an bɛna dɔ f'u ye. u k'u bɛrɛ bɛn a ko ma. n'Ala sɔnna a ma. ala don nataw la mun bɛ tɔn bolo laɲini jumɛn b'aw bolo ani e yɛrɛ bolo bi e bɛ fɛ ko ka kɛ cogo di kunnafoni di ta na sira fɛ. Tɔn kɔni bolo an tɛ mɛn an bɛ nana formation dɔ boloda n'o ye communication voilà sensible au conflit donc je pense que don o don an mako b'o formation in na hali bi donc o de wa nafa ka bon parce que an b'o wagati de la bi na o kɔnɔ ka dun donc an b'an dɛmɛbagaw wele maison de la presse institution mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se k'an dɛmɛ pour que ka nin formation ninnu larabi kosɛbɛ Bamakɔ yan n'an bɛ région fan o fan na o ka d'an ye kosɛbɛ fana y'an jɔyɔrɔ ye pour que k'an ka jamana dɛmɛ an t'a fɔ ko ka Assimi dɛmɛ an t'a fɔ karisa k'an ka jamana de dɛmɛ a banna o de fana faamuya kun tɛ voilà donc ne bɛ fɛ kow ka kɛ cogoya min na dɔrɔn an ka dɔn dɔrɔn ko jugu kelen dɔrɔn de b'an na bi o jugu in ye banbagaci minnu bɛ fɛ k'an ka jamana bɔ an bolo donc n'an y'o dɔn
an bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ alimami i bɛ misiri la n'i tilara salamalikum na i bɛ fatiha ta i bɛ dugawu kɛ jamana ye dans ce sens butigi feerela i b'i ka butigi da la i b'a dɔn k'a fɔ ko e ye minɛn sɔrɔ gɛlɛya la nɔgɔya la jamana bolo n fana kan k'a di nɔgɔya la fasodenw ma o fana ye jɔyɔrɔ ye donc réparateur an taara an ka moto d'i ma k'i ka dilan essence ko ka gɛlɛn bi an ka moto den an ka moto essence bɔ o fana man ɲi donc bɛɛ k'i ka baara kɛ ka ɲa mun kalifara mun na o k'o kɛ ka ɲa o de fana ye fasoden ɲumanya ye kunnafonidilaw ka kunnafoni di dans ce sens mais o dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ balo fana di i bilara k'i ka an ka ɲɔ feere a fɔra ko ɲɔ kilo ye 20 ye ka na n'a feere 25 n'i y'o kɛ dɔrɔn i b'an fana tɔɲɔ donc ni bɛɛ y'a mun kalifara mun na ni bɛɛ y'o kɛ ka ɲa sisan jamana bɛ jɔ sen kelen kan. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nali la an ka kɛnɛ kan ni kumakuncɛ kuma dɔ b'i fɛ. Donc kasi n bɛ n ka association n ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo n'o ye collectif des acteurs des médias sociaux ye vraiment u ka baara la u n'u ka fasoden ɲumanya la c'est vrai ni association belebeleba in bɛ yen bi c'est plus de 100 médias des réseaux sociaux a bɛ yen bi mɔgɔ caman b'a fɔ aw tɛ nin kɛ aw tɛ nin bezi non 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 n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i ka baara kɛ dans les règles de l'art jamana ɲɛtaga kɔnɔna la an bɛ contexte min kɔnɔna la bɛɛ k'i ka baara kɛ ka to kɔnɔna la u ka bɔ bezi ninnu ni fɛn kuntan ninnu kɔnɔna la jamana ye continuité de ye n'i ye baara ɲuman kɛ don dɔ la a bɛ dɔ ye i b'i ye i mago bɛ mun na i b'a sɔrɔ mais n'i ye baara kolon kɛ a bɛ tiɲɛ i ye i mago bɛ mun na i t'a sɔrɔ donc n b'u fo yan yɔrɔ la u ka continuer u ka baara ɲuman na c'est vrai que bi bi in na n'i ye médias sociaux ta olu tɛ sanfɛla la bɛɛ ye mais a camancɛ na fo ka n'a dugumala la a bɛɛ ye an ka mɔgɔw de donc u bɛ baara ɲuman caman caman de la n b'u fo je suis vraiment fier de u ka continuer nin kan n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲa. Ayiwa collectif des acteurs des réseaux sociaux ɲɛma an b'i fo Madi Keyita i nali la ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya an bolo bi su in na nin bɛ dan sigi an ka jɛmukan na ni ale ye hakili walawalaw kɛnɛ ye Falaye Keyita tun bɛ yan ni Keba Jalo a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma an bɛ kunnafoniw daminɛ 9h ale waati Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeon kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se Kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw a n'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye a kɔnɔ to cogo si la nin ka lakale aw ye